Karamɔgɔ ka du ye série ye min bɛ bɔ Manden TV kan tɛnɛn fo ka taa se juma ma. Karamɔgɔ ka du hakilina bɔra Seyidu Danbele n'a dɔnnen don ni karamɔgɔ wɛnzɛn ye ni ale ye série in acteur principal ye. Série in bɛ kuma an ka sigida kɔnɔkow kan i n'a fɔ luwansesigi ani moriw ka tagabolo ni u filɛlibagaw ka laɲini ye. Film in hakilina tabagaw ye ni spectacle in bila sen kan yaasa ka hakilina dɔ sɔrɔ u filɛlibagaw kan. Bi an bɛ yan nɔ an nisɔndiyalen don an bɛ an ka série Manden kɛnɛ de kan n'o ye karamɔgɔ ka du ye n'a bɛ bɔ Manden TV la di lundi au vendredi. Bon an bɛ nɔ ka saison 3 laban ni o an bɛ n'o de kɛ bi scène sanfɛla la. Bon karamɔgɔ ka du initiative bon komi Mali kɔnɔ a société kɔnɔna la karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ ka karamɔgɔw lagosi donc u b'u yɛrɛ kɛ karamɔgɔw ye ka taa sɔrɔ u b'a hakɛ to dɛ ka taa sɔrɔ karamɔgɔ jogo t'u la donc an y'o misali caman de ye société kɔnɔna la donc an fana y'an ka réalisation boli o kɔnɔna la donc karamɔgɔ du yɛrɛ basé o misali ninnu de passeli ye. Karamɔgɔ ka du série in diyara a filɛlibagaw ye sabula a bɛ kuma mara cogoya kan wa ladilikanw b'a kɔnɔ. Bon u ka série la ladilikan caman b'a kɔnɔ a bɛ mɔgɔw bilasira fɛnɛ. Welewelekan bɛ ne bolo k'a lase comédien denmisɛnninw ma u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ halisa bɛn kɔnɔ. Hakilina ye série in ka di trop ne yɛrɛ b'a la ne yɛrɛ bɛ ko caman k'a la a ka di trop n bɛ dugawu de kɛ u sera ka nin salle in fa cogo min na san wɛrɛ an ka kɛ palais an ka palais kɛ bow f'a ka lakali. Aw Manden TV yɛrɛ an b'aw fo k'aw barikada aw min b'an ka film bila 18h an b'a lajɛ aw bɛɛ lajɛlen merci beaucoup a diyara n ye a bonyana ma. Ni jama in yeli karamɔgɔ ka du hakilina tabagaw fɛ a ye u lasewa kosɛbɛ sabula jama in b'a yira u ka filmu lajɛlen don cogoya min na. Donc ɲɔgɔnlɔnw dɔnkilidalaw ani karamɔgɔ ka du yɛrɛ baara lawaleyali o de kɛra ka su in ɲɛnamaya.